Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu la mifa namira la ube herala kod basawla ni basawla basitan ere fanana ala kana basi kansila alhamdulillah harsa ambe do ke ala kan bela jones yelen son si jani kinani la won mana ala kan islam bela jela hamina ko jara ambe ala ta'ala deli hera adogone ya bangele ale de nyabala kanu ko an islam bela jele ya rabbi allah ambo fo ka utanto ka wolu nyolo ka fobe dro akira fama me fama munde don jugmante wala ko mawre yalo nyami ni wakati senegal to be kala yalen fo ka be kala alhamdulillah avec le changement de régime en hakili ba kan ala be no ya nati ala be do fara no ya fanaka inshallah rabbi ala be sola ala ko ke harsa ambe ala taala deli si jani kenani labon ko ma ani harsi ke funina ala kan son kan sutura kan son ba ke ala taala na folo nyuma ashenu man abarkalen a chama be ala bolo ambe ala taala deli ala ko no ya ni on islam bela jele ala kay an islam bela jele hamina ko jara nyon hina ya rabbi ala ko do andu sukuna nyon juguya ala ko bandu sukuna ala ka an islam bela jele ke kelen ambe ala taala dali senegal kura ala ko dama hina senegal ya rabbi allah duwa senegal ani barka senegal ya rabbi allah ala bisura ala ko ke ani senegal mu yalo sinin amban disugusi afrique no africain be nyala ante kuna bisura ala bisura ala ko ke president kura mo ni ala ya di amma fana be ala taala deli ala ka population na hina do adu sukuna ni ala population na hina do adu sukuna ala ka ke sababu ye fana ke hera nogoya jamana kono ni hera nogoya jamana kono ala ka jamana deum bolo ke jamana deum kisi gere ma ke jamana marabaga yere kisi gere ma ala taala bisola ala taala dili ala ko ke an islam bela jele ka fa ya assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuh wala donc otamilen ko la donc bi anya décider ka video document do ko comme source d'introduction wala mais yana bita yoro ja amba nyini fe na sorite abonné les chaîne ni nayki abonné ka video ni aimer ka partager voilà donc tani ni alaf taala sonama anya décider ke baro mun do fana a chama beta politique ka voilà donc amba essayer ka analyse do de ke ani chronique munyalon amba DG politique de la avec le nouveau régime et l'ancien régime alors de fait le pouvoir korma mutumbe ani pouvoir kurani donc la différence bena ke jumande ani unyana de pouvoir kura nyana ke défi jumande relevé voilà donc au lieu de bena ke ana baro inshallah dans les jours à venir voilà pour juste que introduction de ke bi ka nyafawe voilà introduction ni kono fana donc ambe fait que point de développer bi ni alaf taala sonama au point ni jumande anya élection qui era dimanche londe mais dimanche ni bije jugu commencera ala voilà o commencera kuma fo la kuma munu nyalon abe Sénégal abe se ke lu yereti ni fe munye luti du mota balike jamana ti abe se ke lu de ko di nyona ni fe munye lu ko di nyona abe jamana de ko di nyona o jumande o commencera a fola ka fo ko campagne électorale ni kabira dam narafo keta ban ko o candidat flabe Ousmane Sonko ani Bassirou Diomaye Faye ko hari kunya kelen o metami kilifa dine wala dugula kulo ke foli kai ni ko kilifa dine o de mori munumbe Sénégal kono comme exemple ni tara Touba wala Tivaouane wala Ndiassane wala Ndank ko Sonko ni Diomaye wula tourner beke de mais hari kunya kelen mulo kilifa dine nu kelen bara pour que c'est que foli blowe nyamina te kube kalat mani o kilifa dine nunu de intervention ke fu bora mais comme mom ni intervention ke fi bora e bora fana itise ke hari foli blowe donc oro Ousmane Sonko bora ay jabi do duma mena me yana ke tubla jabi kan duron ay rebe anna hakilla mirata do nu fawaro na were jatam na campagne ni tletani duru de tuno donc o tletani duru ni kono la inyana ke Sénégal be yala mais ala yake fana otle tan duru ni kono au lieu de duru raté est-ce que tu vois parce que mais c'est qu'à faut une semaine parce que oui les duru raté les worona ou me bo fana na o y conférence de presse de que maintenant pour que ce qu'on rattraper ou a décidé au lieu de mon frère nya haru mesula lu kono lala u bora kasola nyami ou a décidé ou conférence de presse que ou clara ou a décidé o nya de que continuer donc jamana kono ke jamana sioni da sioneli damna
voilà parce que u taara caravane nin ta Casamance de pour que laban Dakar aw yɛrɛ y'a ye o la meeting de clôture u y'a kɛ Mbour de voilà comme Diomaye Faye de tun ye candidat ye donc ale bɛ Mbour département de kɔnɔ donc à la village yɛrɛ la campagne nin tɛ se ka kɛ meeting nin tɛ se ka kɛ a ka dɔgɔ mais o de y'a to u y'a nati Mbour ka kɛ stade Caroline Faye la ye donc o de kamela la nag Ousmane Sonko bɔra a ye jaabili dɔ d'u ma mais ala jaabili nin kɔnɔ la namira la a ye éclaircissement caman de di minnu tun bɛ faamu sɔrɔ a la u bɛna faamu sɔrɔ a la voilà donc a ko mɔgɔ minnu ye video olu la yɛlɛ groupe kan kala yɛlɛ réseaux sociaux kan k'u y'a la wuli de dɔrɔn u ma la wuli ɲuman kama u y'a la wuli de dɔrɔn k'a ni kilifa diinɛw ni kilifa aadaw k'o di ɲɔgɔn na mais a ko olu mɔgɔ ninnu k'ale tɛ fɛn f'u ma ale ye mun fɔ dɔrɔn de dɔn ale ye juru sarali t'ale bara ale olu nana pour ka baara de kɛ donc comme ala y'a kɛ olu ye pouvoir sɔrɔ donc baara de b'u kɔnɔnɛ tɛ Sénégalikaw b'u kɔnɔnɛ ni baara de mais a ko k'a bɛ exemple kelen de d'u ma dɔrɔn ko ni ala taala sɔnn'a ma ko Macky Sall la régime fɛnkɛ camanw de créé minnu ɲalɔ nafa t'u la comme exemple au conseil des collectivités locales mu ɲalɔ ni Idrissa Seck tun b'a a géré kan li ci loolu ne déglu leen ko bu baax bu ma yàlla joxoon réew mi bu ñu ko yàlla joxoon allahu akbar kii ay au conseil xaw ma la nag lan yu bëri yooyu ñu créé te kenn xamul lu mu doon Sénégal xamuñu mais dañ ko fiy dindi a ko k'olu b'olu bɛɛ supprimer de o ko fɛnkɛ façon ninnu ko nafa t'u si la parce que olu ye wari dumuda dɔrɔn de k'i to kɛ gouvernement na wari piller voilà wari mun y'a la a ɲana ka taa population na aw damaw b'aw bira kan voilà donc n'i ye jateminɛ ko o administration ninnu kelen o kelen mɔgɔ mun b'a la c'est trop a minimum a dɔgɔyara ɲa o ɲa a bɛ 20 personnes ta 20 personnes olu la sara caman bɛ yen c'est des millions hein karo karo i b'o bɔ population ɲana ka mun sɔrɔ maintenant o population bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ ɲadi wala population bɛ se ka satisfaire ɲadi a ko administration kunta ninnu olu bɛɛ bɛ supprimer de ko mun bɛ sɔrɔ yen o ye assemblée nationale de ni assemblée nationale ni fɛn mun tagara yen n'olu y'a décider ani organe wɛrɛ bɛ yen mun y'a u bɛ organe dɔ créer mun y'a lɔn bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yen assemblée nationale mooy am bu ñu libéré nag proposition yaa ngi fi ak a neexoon ñu ak xam la benn organe boo xam ne kilifa diine yëpp dañ fay am représentant yéen a ngi dégg bu dara amee ci réew mi ñu ne découvrir nañu pétrole wala gaz wala nangam-nangam ñu bind fan lañ ko découvrir lan mooy quantité yi naka la demee et cetera ñiy wax arabe ñu laak ñu def ko ci arabe ñiy wolofal ñu def ko ci wolofal ku ne ñu jox la ne leen nag dañoo bëgg ngeen wax ñu lan moo ciy seen xalaat noonu ngay associer kilifa diine yi donc k'u bɛ organe kura de créer organe kura ni o organe ni bila kun ye mun ye mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ représenter n'a ko ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ représenter yen ça ne veut pas dire k'a fɔ ne bɛ sɔrɔ yen karisa bɛ sɔrɔ yen karisa wɛrɛ bɛ sɔrɔ yen non non c'est à dire i ye secteur o secteur ta ala mɔgɔ bɛ sɔrɔ représenter yen ko surtout kilifa diinɛw n'a ko kilifa diinɛw fana a m'a fɔ imam o imam c'est à dire tariha minnu bɛɛ bɛ Sénégal kɔnɔ Murid Tijan Khadr Layen wa kunta Njaasaan ninnu n'i y'a sɔrɔ tariha de don a la représentant bɛ sɔrɔ organe nin kɔnɔ ko ye pour mun ye ko par exemple n'i bɛ fɛ ka sɛnɛ développer i tɛ se ka sɛnɛ développer k'a sɔrɔ i ni o kilifa diinɛ ninnu mɛ baro ko pour mun na o ko parce que kilifa diinɛ ninnu bi olu la njabot c'est-à-dire u la mɔgɔw u la taalibew bɛ sɛnɛ mun kɛ bi dégg ngeen tey ku bëgg a développer mbay ci Sénégal soo ci associé wul kilifa diine yi doo développer mbay est-ce que parce que la ñuy bay ci àll bi kenn bay ko fi kon ku bëgg a gëmloo nit yi nit mën ngaa yor Sénégal te doo sukkandiku ci kilifa diine yi n'i y'a bɔ Sénégal sɛnɛ kɔnɔ mun bɛ to a tɔ b'a dɔgɔya ko donc olu ye a bɛ komi bi olu de ye grand producteur ye Sénégal kuy dun bɛ se ka sɛnɛ développer ɲadi k'a sɔrɔ i ni kilifa diinɛw ma baro n'i taara jɛgɛ muna ta fana ma fana mun ɲalo u b'a fɔ pes k'i bɛ se ka pes développer ɲadi k'a sɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ taga la pes la sur le terrain i n'olu ma baro ko yala o bɛ gɛlɛya voilà donc a ko nag fana o organe ni a bila kun sur place o de filɛ nin ye pour que se ka exemple ni pétrole wala matière première façon n'a yɛrɛ Sénégal u bɛ note sɛbɛn k'a di kilifa diinɛ ninnu bɛɛ ma est-ce que tu vois bɛɛ k'i la hakilina miiriya t'a fa u k'a fɔ nin yɛrɛ Sénégal an ye nin ye Sénégal a bɛ ten de nin hakɛ de dɔn exemple nin mètre hakɛ de dɔn wala nin kilo hakɛ de dɔn a ɲana kɛ baara ten de aw la miiriya ye mun ye a baara cogo la est-ce que tu vois donc bɛɛ b'i la baara kilifa ninnu bɛɛ b'i la hakilina miiriya t'a di
o tuma u bɛ jɛ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a sigi k'a kɛ assise kɛ assise k'a la donc assise mun ye o de ye aw bɛɛ bɛ jɛ kɛ sigi k'a fɔ ka bɛnkan kelen kan o tuma gouvernement yɛrɛ b'a ta a bɛ taa ani bailleurs bɛ kuma la a bɛ exploiter ɲami a fɛn bɛ baara ɲami na donc a ko o y'a dɔ ye filanan min fana b'a la tuguni o fɛnɛ kilifa diinɛ ninnu u nafa ka bon jamana kɔnɔ ko mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i bɛ na i bɛ jamana mara ka ɲinɛ olu kɔ k'a ko o yɛrɛ ko ne ye jateminɛ ko hali Senghor mun tun y'alo silamɛ tɛ ko tun ni kilifa diinɛw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ko surtout olu minnu ɲalo ko silamɛw de don silamɛdenw de don k'olu bɛ se k'i naɲa di k'u bɛ jamana mara k'u mako tɛ kilifa diinɛw la ko donc ko nin kuma ninnu yɛrɛ dɔrɔn pour k'u ni jamana mɔgɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ wala k'u ni kilifa diinɛw fɔ ɲɔgɔn kɔ mais k'u k'a lɔn k'a fɔ ko olu la miirata an'u la lɔnta a tɛmɛra o yɔrɔ ma est-ce que tu vois donc mɔgɔw de b'u la kuma la dɔrɔn mais olu t'a kɛ s'aw ma voilà donc o de don bi pour que se k'a lajɛ fɛ aw kɛ video ni aimer ka partager kosɛbɛ n'a sɔrɔ aw tun bɛ abonné len chaîne nin na n'a sɔrɔ na mɔgɔ kura de ye fɔlɔ de ye kɛ na video jube YouTube la wala i tun ye na video jube mais i mɛ abonné na chaîne na n b'a ɲini fɛ i k'i abonné na chaîne na ka tila ka video ni aimer ka partager kosɛbɛ voilà o de b'a to fana donc video ni mɔgɔ caman bɛ se kɛ an na message sɔrɔ merci beaucoup